bi kunnafoni bakurubaw la camancɛla fanga ma ɲɛma colonel Asimi Goita araba tɛmɛnen ale kɔni ye a tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnfura kɔnɔna min kɔni bɛ yamaruya di kulu kɛrɛnkɛrɛnnen ma min bɛna jateminɛ yɛrɛ walima kɔlɔsi bila sen kan sigi min yɛrɛ kɛra anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma Assise nationale de la refondation malikurako yɛrɛ o bɛ se ka sabati cogo min na. Bulon min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ ka wasabulon yɛrɛ nɔrɔ bila ni a bɛ fɔ a ma Conseil national de transition olu kɔni ye sariya kisɛ fila yɛrɛ ta kununko an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na an bɛna an da don a la an ka bidon kibaru kɔnɔna na ka walawalali kɛ a la. Farafinna kibaruyaw la Sudan jamana ka maa 9 bɔɲɔgɔnko o kɔni bɔnɛna ani na ka sababu kɛ wulikajɔ dɔ senfɛ ni a bɛ fɔ a ma manifestation minnu ni u kɔni sɔn tɛ cogo si la maa minnu kɔni ye fanga daraki yɛrɛ kɛ Sudan jamana ka nin gɛlɛya in kɔni kɛra Khartoumkaw yɛrɛ fɛ yen nɔ min yɛrɛ ye Sudan yɛrɛ faaba ye. Aw bisimila a ka bi kunnafoniw kɛnɛ ka bɛn ni bi jumadonya ye Zulhijja ni bamananw ko hiji kalo ni dɔw yɛrɛ ko seliba kalo o tile 2 ye bi ye hijira ye san 1443 sɔrɔ o togo kelen na nanzaraw ka jate bɔtogo la bi bɛ bɛn o jumadonya kelen ma juillet kalo tile fɔlɔ san 2022 an bɛ o kɔnɔna na ka foli ni waleɲumandɔn da aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu ye danaya ta ka da tele ɲɛtaa kan ka kunnafoniw dayɛlɛ ni camancɛla fanga yɛrɛ ma ɲɛma hakaja jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ daka yɔrɔ ni an b'a fɔ ma palais de Kuluba Mali lasigiden 2 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɛna bɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ni ka taa Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ k'olu fa farafinna yɛrɛ jamana kelen hakaja ka taa se diɲɛ yɛrɛ setigi jamana wɛrɛ ma farafinna jamana ye farafinna worodugu jamana ba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma Afrique du Sud ka taa se Japon jamana ma ni Mali ka cɛbɔ 2 bɛna taa ni jamana kofɔlen yɛrɛ ka hakaja Mali ka lasigidenw bɛna taa ni jamana kofɔlen kan ni maakura kofɔlen 2 bɛɛ lajɛlen kɔni tun nana kununko Asimi Goita yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la ni o bɛnna alamisa yɛrɛ ma juin kalo tile 30 san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na masalaw kɔni fanba bolila min kan o de ye Asimi Goita yɛrɛ kɔni ye bilasiralikan yɛrɛ caman kɔni di ma kofɔlenw ma u ka se k'u jija maliden minnu sigilen don ni jamana kofɔlen yɛrɛ ka u ka cɛsiri bila sen kan ka ɲɛsin olu yɛrɛ ka hakɛw yɛrɛ tɔpɔtɔli ma o cogo kelen na sira yɛrɛ bɛ se ka kala cogo min na walima sira yɛrɛ bɛ se ka bila cogo min na an yɛrɛ ka jamana ni jamana kofɔlen yɛrɛ 2 bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ n'o de farafinna worodugu jamana ba ye ni an b'a fɔ ma Afrique du Sud ka taa se Japon yɛrɛ jamana ma ni maa 2 kofɔlen kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn foli ta ka camancɛla fanga yɛrɛ ma ɲɛma sɛgɛrɛ ni o ye colonel Asimi Goita ye o bɛɛ 2 bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u n'u jɔyɔrɔ yɛrɛ ngolo fa ni jamana kofɔlen ni yɛrɛ kan walasa jigiya min walima teriya sira min bɛ anw ni jamana kofɔlen 2 yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ sinsinfɛn ye cogo min na k'aw ladɔnniya k'a fɔ Afrique du Sud jamana kan maa min kɔni bɛna taa kɛ Mali ka lasigiden ye o de ye Bakari Kulubali ye Mali ka lasigiden min bɛna taa Japon yɛrɛ jamana kan o ye musolaka ye an bɛ se k'a fɔ Mali yɛrɛ minisiri kɔrɔ don ni o ye Nina Waleta Intalu ye ale de bɛna taa Japonkaw fɛ yen nɔ ka se ka taa kɛ Mali yɛrɛ ka lasigiden ye an bɛ a ɲini Masa Rahamani fɛ ninnu bɛ ka taa baara min na n'o de ye teriya sira yɛrɛ bɛ se ka sinsin cogo min na an yɛrɛ ka jamana ani ni jamana kofɔlen ninnu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka sinsin cogo min na halisa camancɛla fanga ma ɲɛma kunkanko kɔrɔfɔw la ni o ye colonel Asimi Goita ye araba tɛmɛnen min bɛnna juin kalo tile 29 ma san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na a kɔni ye sariya kisɛ ta walima an bɛ se k'a fɔ k'i tɛgɛ nɔ kɔni bila sɛbɛnfura la min yɛrɛ bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigi min yɛrɛ kɛra anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma Assise nationale de la refondation ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen bila sen kan ni a bɛ fɔ a ma comité indépendant min ye jɛkulu ye jɛkulu min yɛrɛ bɛna se ka Assise in yɛrɛ baaraw ka se ka a tɔpɔtɔ ni ka a kɔlɔsi Assise in yɛrɛ a bɛ se ka lawaleya cogo min na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na Abdu Watara ale ye ɲinini minnu kɛ a kisɛw la an ka jɛko seerew lajɛ ni jɛkulu ɲɛmaayaba bɛna di maa min ma o de ye Maître Amadu Cɛwule Jara n'ale ye avocat ye ale ka dankan bɛna kɛ minisiri kɔrɔ Mamadu Hashim Kumare ɲɛmaa minnu bɛna kɛ baara in na a ɲɛmaaba dɔ ni y'u ta k'u lajɛ sanfɛ kalanso yɛrɛ
karamɔgɔba dɔ olu fana bɛ a la i n'a fɔ professeur Jean Bosco Konare ale ni Alfuseni Jara ninnu bɛɛ lajɛlen ye sanfɛ karamɔgɔba ye wa u bɛ ɲinini baaraw fana kɛ. N ye nin hakilina ninnu ta k'u lajɛ jamana kɔnɔdenw olu ka fara ɲɔgɔn kan kulu a ɲɛma caman fana bɛ a la i n'a fɔ société civile ɲɛma n'o ye Burema Alayi Ture ye min bɛ da ale fana kan. Dr Mamadou Jamutani ni ale au conseil islamique au secrétaire général ale fana b'a la ka se madame Sempara Assistant Keita ma, madame Nana Sanu ale ni Buguna Sogoba maa minnu bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ Assise nationale de la fondation sigiba min kɛra an ka jamana kɔnɔ ni maliden fanba bɛɛ lajɛlen i fɛlata fɔ hakilina ni sariya minnu taara sariya ninnu ka se ka labato olu ka kulu sɛgɛsɛgɛlikɛlaw a yirala k'a fɔ min ye chef d'état major général des armées n'o ye Gabriel Pujugu ye ale fana ye a ɲɛma dɔ ye ka se ministre Asetu Funɛ Samaki Migan ka se Cour suprême o ɲɛma kɔrɔ dɔ ma n'o fana ye Wafi Ukade ye. Hakililajigila baara min kalifalen ninnu na o de ye ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sariya minnu taara Assise nationale de la fondation kɔnɔna la o sariya ninnu ka se ka labato ale ni laɲini minnu kɛra laɲini ninnu bɛ kɛ ka bɛn waati min ma o waati ninnu fana bɛɛ lajɛlen ka se ka labato. An bɛ don min na i n'a fɔ bi min bɛ kɛ sababu ye jamana ɲɛmaaw olu ye danaya min la kalifa marakɛbaw la danaya ninnu ka se ka a minɛ fa. Nin maa ninnu a yirala k'a fɔ u kɔni choisila san 5 mandat kelen dɔrɔn de bɛna fara u ka baaraw kan. A laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ se ka kɛ sababu ye danaya ka sabati jamana kɔnɔdenw ani marakɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ. An ka jamana ɲɛmaaw ka kɛ ni u ka wulikajɔ ye walasa gɛrɛntɛ min yɛrɛ bɛ anw ka jamana ka a gɛrɛntɛw bɛ se ka wuli ka bɔ yen nɔ cogo min na CEDEAO yɛrɛ min ni o kɛn bɛ ka gɛrɛntɛw ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma sɛbɛnfuraw kɔni bɔra tile 2 in yɛrɛ la ni a bɛ fɔ o ma chronogramme min kɔni bɛ tali kɛ kalafili minnu yɛrɛ kɔni kan ka kɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na n'o de wasaden kalafili ka taa se maire kalafili yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ suganti ka taa se a bɛ fɔ fɛn min yɛrɛ ma référendum ni o ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se k'u ni dungɔ ta cogo min na an ka jamana yɛrɛ sariya sunba o yɛlɛmali ko ta kisa fanfɛla la an ka jamana yɛrɛ politiki maa caman ka taa se forobatɔnw yɛrɛ ma olu caman kɔni nin kɛra olu yɛrɛ fɛla ye o cogo kelen na k'aw ladɔnniya ka fɔ ministériso min sigilen don anw de ka jamana kɔnɔ mara yɛrɛ cɛma bɔli ko kunna ka taa se kalafili yɛrɛ labɛnni ko ma ka taa se kulu kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma délégation générale aux élections min yɛrɛ sigikun ye ka se ka kalafili yɛrɛ labɛn anw ka jamana kɔnɔna na hakaja jatedenw yɛrɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na kalafili ko ta fanfɛla la olu kɔni ye sigi kɛ kununko alamisa min bɛnna juin kalo yɛrɛ tile 30 ma min bɛ tali kɛ maa hakɛ min kɔni kan ka se ka kalafili yɛrɛ kɛ walima kala yɛrɛ ta anw ka jamana kɔnɔna na da kɔni nana don o kisɛw la ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ walasa an ka se ka faamuyali ba sɔrɔ o fana kisɛw la Aissata Touré ale ye ɲinini kɛ ɲinini ninnu an ka jɛ k'o siraw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Wele kɔni bɛna bila maliden bɛɛ lajɛlen ma kari juin kalo tile 25 san 2000 ani 23 nata ninnu na yaasa ka taa u ka marabolo ɲɛmaw ka olu suganti o ma kɔfilen minnu ni n'u bɛna kɛ cɛbɔ ye olu ka sɛbɛnfuraw o bilali kan ka daminɛ kalo tile 11 na wa a bɛ taa bila maa minnu ɲɛkɔrɔ o de ye jɛkulu min kɔni sigilen don kalafiliko bɛɛ lajɛlen ɲɛma an ka jamana kɔnɔna la o kɔfɛ juin kalo tile 19 san 2000 ani 23 wele kɔni bɛna bila maaw ma u kɔni ka députéw ka olu yɛrɛ fɛnɛ suganti ni o kalafili o kan ka kɛ octobre kalo tile 29 wa o kun filanan o bɛna na kɛ novembre kalo tile 19 o san kelen o kɔnɔna la tile 5 kɔfɛ fɛn min ye résultat provisoire ye o kɔni bɛna na da bɛɛ lajɛlen kulo kan AIGE maaw fɛ ni o de jɛkulu min sigilen don kalafiliw bɛɛ lajɛlen ɲɛma min ye jamana kuntigi kalata ye ni o kun fɔlɔ ni o kun filanan o kan ka kɛ février kalo tile 4 ale ni a tile 18 san 2024 o kalafili kofɔlen ale ni kalafili dɔn ye o kɔni tɛna kɛ cogoya kelen na ka sabu kɛ o kɔɲɔw yɛrɛ kɔni kalifalen don cour constitutionnelle maaw yɛrɛ de kɔni ma maa minnu kɔni bɛ yen ni u bɛna u kanbɔ o cɛbɔya ninnu nɔfɛ olu ka sɛbɛnfuraw kɔni bɛna taa kalifa cour constitutionnelle de la maa minnu bɛ ni u bɛna u kanbɔ jamana kuntigiya nɔfɛ olu ka sɛbɛnfuraw bilali o dan bɛ kɛ décembre kalo tile 26 san 2023 campagne o ni o ye yɛrɛ kofɔ baaraw ye o bɛna daminɛ janvier kalo tile 14 san 2024 résultat provisoire o bɛna na bɔ février kalo tile 23 nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la maa minnu bɛ ni olu ka kɔɲɔw ɲɛsinnen don politique ko nasiraw ma ale ni société civile ma olu bɛɛ lajɛlen hakilinaw ɲininkaliw bɛna kɛ nin baara ninnu kɔnɔna la wa maa minnu bɛ nɔ ni olu ka kɔɲɔw bɛnnen don kalafili yɛrɛ labɛnw ma lajɛ seegin bɔɲɔgɔnw bilalen don olu bolo u ni jɛkulu cɛ minnu ka kɔɲɔ ɲɛsinnen don kalafili labɛnni baaraw ma ale ni ministériso min ka kɔɲɔw ɲɛsinnen don mara cɛbɔliw ma laɲini bɛɛ lajɛlen ye ni lajɛ ninnu yɛrɛ kɔfɛ a bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye ni kalafili ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na
programme minnu bɔra kalafili yɛrɛ koɲɛw la kalafili tagabolow la ɲani o sɛbɛnfuraw yɛrɛ kɔni ka da bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ yirali kɔni kɛra politikimaw bɛɛ lajɛlen na o koɲɛ ninnu na wa o ma kofile ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye a yira k'a fɔ u kɔni sɔnna a ma wa u bɛ foli kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma u ka nin hakilina ɲuman ninnu tali la wa ko u b'a jigiya k'a fɔ ko fɛn min ye CEDEAO maa ɲɛmaw ye olu yɛrɛ fɛnɛ bɛna na faamuyaliko ɲuman sɔrɔ nin na u ka lajɛ kɔnɔ min kan ka kɛ juillet kalo tile 3 Accra Ghana kɔnɔna la min yɛrɛ fanba bɛna kɛ an ka jamana lahaliya koɲɛw la. CNTMAw ni o ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen ni u bɛ ka wasabulon yɛrɛ nɔrɔ bila an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na ko bi kunungo alamisa min bɛnna juin kalo yɛrɛ tile 30 ma san 2022 min ni an filɛ o kɔnɔna na u kɔni ye sariya kisɛ 2 bɔɲɔgɔnko ta jama kɔni fanba bɛɛ lajɛlen sɔnna a ma o sariya kisɛ yɛrɛ 2 tali bɛ min kɛ walima o sariya kisɛ 2 tali a bɛ boli min kan o de ye ni an yɛrɛ ka jamana ta k'a lajɛ seko ni dɔnko yɔrɔ minnu kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔna na o yɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka lakisi cogo min na ni ka o latanga sariya kisɛ fɔlɔ kɔni bolila o kan a filanan bolila min kan o de ye baarakɛyɔrɔ yɛrɛ walima yɔrɔ kisa ka bila sen kan min bɛ ɲɛsin sifinnakaw yɛrɛ olu ka baarako o bɛ se ka sabati cogo min na ka taa se baaradego yɛrɛ ma o kalankɛyɔrɔ walima nin cakɛ bondaso yɛrɛ bɛna dabɔ o kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu kɔni ye larabukan yɛrɛ kalan madarasa denmisɛnw bɛ o la ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛɛ lajɛlen ma nin baara kofɔlen bilara sen kan kunun ko u yɛrɛ dagayɔrɔ la ni an b'a fɔ o ma ko CCB ni o yɛrɛ ye jama lajɛrɛkɛyɔrɔba ye an yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan nɔ Aissata Touré ale ye wulikajɔ kɛ a ko la k'a ko ɲɛɲini an ɲɛ seereya minnu sɔrɔla fɛ an ka jɛ k'o lajɛ. Seko ni dɔnko minisiri ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ ka nin texte kofɔlen yɛrɛ ka a lafasan ale a yira k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye ɲuman ye ale sariya yɛrɛ nasira fɛ yaasa ka lakanali ta ka ɲɛsin an ka yɔrɔ kɔrɔw ale ni an ka kokɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la o kɔnɔna la minisiri an ka doli Gindo a y'a yira k'a fɔ ko ni projet de loi a bɛna na kɛ sababu ye ka se ka ɲɛngili ta ka ɲɛsin maaw ma minnu ni olu ka baara bɛna kɛ nin ye ni o dɔw bɛ tali kɛ kasoladon na fo ka taa se amande sarali ma ka taa se fo $2 bɔɲɔngo la a y'a yira k'a fɔ laɲini ye min ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o de ye ka se ka maaw kɔni ka u la décourager waleyaw la minnu ni olu yɛrɛ kɔni bi tali kɛ ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ yɔrɔ kɔrɔw ni a ko kɔrɔw ma o kɔnɔna la CNTMAw olu yɛrɛ kɔni ye ni projet de loi kofɔlen ka a voter maa 105 bɔɲɔngo olu de sɔnna a ma maa foyi ma ban wa maa foyi tɛ ni u y'a fɔ a ye ou bien awɔ hali sisan ni minisiri kofɔlen ni o second dɔnko minisiri an ka doli Gindo projet de loi filanan ale tun bɛ ka o fɛnɛ lafasa nka a tun bɛ ka minisiri min ka koɲɛw bɛnnen don kɛnyɛrɛ ye ale ni baarako ma an ka jamana kɔnɔna la a tun bɛ ka o de nɔla bila o kɔnɔna la o projet de loi o bɛ tali kɛ min na o de ye k'a fɔ arabu kalannaw diplôme bɛ minnu bolo ani minnu yɛrɛ formera arabukan yɛrɛ la ba bɛ se ka don olu ka koɲɛw la cogo min na k'u sen don jamana yɛrɛ nafasɔrɔ sira baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ani kɛnyɛrɛ ye baaraw wa a bɛna kɛ sababu ye arabufɔniw ma u ka se ka faransɛ kalan yaasa u sen bɛ se ka don ɲɔgɔndanw na minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ ale ni jamanaw kɔ kan ani ka kɛ sababu ye fɛnɛ projet minnu mana kɛ u bolo o kasabiw ka se ka bɔ jamana ka wagandiba kɔnɔ ɲinigaliw kɔni tominen minisiri kun k'a yira k'a fɔ ko nin yalima nin kɔni projet de loi kofɔlen min talen filɛ ka ɲɛsin arabufɔni ma a bɛna kɛ sababu ye a nɔ bɛna ye u ka baara ko de ta fanfɛla la wa minisiri an ka doli Gindo a y'a yira k'a fɔ a kɔni bɛna na kɛ fɛɛrɛ ye yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na gɛlɛya minnu b'u kan u ka se ka ban ale ni baarako yɛrɛ nasiraw fɛ ka se ka baara kɛ u ye kalan minnu kɛ ka o dɔnniyaw fɛnɛ di projet de texte kofɔlen a kɔni votera CNTMAw fɛ maa 98 olu de sɔnna a ma maa foyi ma ban wa maa foyi tɛ n'u y'a fɔ a ye walima awɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Faransi jamana ale kɔni ye dantigɛli kɛ bi yɛrɛ juma ka jira k'a fɔ u ka kulu min kɔni tun bɛ anw ka jamana kɔnɔ hakaja ni a tun bɛ l'Europe yɛrɛ tɔgɔ la ni a bɛ fɔ a ma force takuba yamaruya sɛbɛn min kɔni bɛ a bolo walasa a ka se ka kɛlɛ yɛrɛ boloda anw ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin jatigɛwale yɛrɛ kɛlɛli ma anw ka jamana kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ bi yɛrɛ juma Faransi kɔni ye ni bataki kofɔlen bɔ k'a fɔ dan kɔni sigira u ka baaraw yɛrɛ la anw ka jamana kɔnɔ ni ye ni kɛlɛbolo kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ ni a bɛ fɔ a ma force takuba u kɔni tun bɛ anw ka jamana kɔnɔ walasa ka se ka u disi da jɛkulu 2 bɔɲɔgɔnko la ni a bɛ fɔ a ma groupe djihadiste affilié à Al-Qaïda ka taa se a bɛ fɔ kulu min yɛrɛ ma jatigɛwale jɛkulu min yɛrɛ ma groupe État islamique Faransi kaw ka
dantigɛli kɔni kɛra ka ɲɛsin nin kulu kofɔlen 2 bɛɛ lajɛlen ma ka jira k'a fɔ olu kɔni tun bɛ anw ka jamana kɔnɔ walasa ka i disi da nin jɛkulu kofɔlen yɛrɛ 2 bɛɛ lajɛlen na nka dansigi kɔni kɛra o baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ ni an bɛ se k'a fɔ a bɛ don ba la kabiri kununko yɛrɛ min bɛnna juin kalo yɛrɛ tile 30 ma san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na ni dantigɛli in kɔni kɛra général dɔ fɛ min ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Pascal Lani ni ale yɛrɛ bɛ kɛlɛdagaso ɲɛmɔgɔso min yɛrɛ bɛ Faransikaw yɛrɛ tɔgɔ la ni an b'a fɔ a ma armée française ni olu yɛrɛ ka kumalasela don an bɛ se k'a fɔ nin kɔni ye Faransi yɛrɛ finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'Europe kɔni tun kɛn bɛ ka kɛlɛbolo min bila anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma force Takuba e ko nin tɛ olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔdontɔ ye anw ka jamana na. O kibaruyaw bɛ kɛ sababu ye an ka an kunda farafinna ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen kibaruyaw k'aw ladɔnniya k'a fɔ murunti kɔni tun bolodara ka ɲɛsin maa minnu kɔni ye fanga daraki kɛ Sudan yɛrɛ jamana ka o murunti yɛrɛ senfɛ Sudan yɛrɛ faaba ni o ye Khartoum ye maa 9 bɔɲɔgɔnko o kɔni bɔnɛna a nin na farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Sudan jamana kan jirala k'a fɔ fɛn ye kabini fanga kɔni dafirila octobre kalo san 2021 fɛn ye u ka wolomasiri ta baa dɔ fɛ ni u b'a wele ko général Abdel Fattah al-Burhan a jirala fɔ kabini o waati fɔ ka fori fɛn ye alamisa la sa ko fɛn ye Sudan jamanadenw dogo do u kɔni bi bɔ k'u ka nisɔngoya kɔni jira nka a jirala k'a fɔ alamisa tɛmɛlen fana u kɔni bɔla k'u ka nisɔngoya jira nka i kun bi min kɔni de kɔlɔsi u ka kumaw na o y'a jira k'a fɔ ko u kɔni bi min de nɔfɛ sa maa min bɛ yen ni u kɔni kɛla sababu ye ka fanga kɔni dafiri n'u ye général Abdel Fattah al-Burhan kɔni ye ko u b'a fɛ a ka fanga de ka dafiri a ka bɔ fanga kɔnɔna ka fanga di fɛn ye civiliw n'u ye natancɛw kɔni ma o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ kabini o wulikajɔw bɛ ka kɛ u kɔni fɛ ko alamisa tɛmɛlen ko maa caman u ka wulikajɔ kɔni fɛ ko olu kɔni faala fɛn ye sɔrɔsilakaw kɔni fɛ ko ka sabuya kɛ fɛn ye jamanadenw bɔlen k'u ka nin nisɔngoya kɔni jira ka taama kɔni kɛ ka kɛ ni jamanaden maa ba 10 caman ko u kɔni bɔla k'o nisɔngoyaw kɛ o de la ko maa 9 bɔɲɔgɔnko ko u kɔni faala fɛn ye wolomasiri tabaw kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ u ka kumanaw y'a jira k'a fɔ kabini fɛn ye général Abdel Fattah al-Burhan ko a kɔni kɛla sababu ye ka fanga kɔni dafiri kana sigi fanga kɔni kunna octobre kalo o de kɛla sababu fana kɔni ye fɛn ye ka dansɔgɔ wale kɔni ta ka ɲɛsin jamanadenw ma ani jamanadenw yiru ɲɔgɔn cɛ ka se ka na ni fɛn ye bɛnbaliya ani faajugu kɔni ye u ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o ka fɔ cogo la ko fɛn ye jamana ka sɔrɔ ka nagasi ka be ko o de kɛla ale de kɛla sababu ye ka na n'o fana kɔni ye fɛn ye Sudan jamana kɔni kan laɲini kelen ko o de bɛ Sudanɛw kɔni fɛ o de ka wulikajɔ kɛ kuma fo fɛn ye général Fattah al-Burhan a na se ka fanga kɔni bila cogoya min na. Congo RDC olu ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san 62 o ɲagaɲagaw don a jirala k'a fɔ fɛn ye u ka jamana ɲɛma alamisasa n'u ye Félix Tshisekedi ye ale kɔni ye a ka nisɔngoya kɔni jira ka kɛ ni wulikajɔ min bɛ ka kɛ fɛn ye bamaci walikɛbɔ kɔni fɛ ka ɲɛsin fɛn ye u ka jamana ma n'u ye jɛkulu min ni u b'a wele ko M23 ni a y'a jira fana k'a fɔ ko ninnu bɛ ka dansagɔ wale min ta ka ɲɛsin Congo RDC kɔni ma ko fɛn ye Rwanda jamana olu kɔni de kɛmɛ ka dɛmɛ kɔni do u ma o de la Félix Tshisekedi ale kɔni y'a jira k'a fɔ o na ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw k'u dayɛlɛ o kɔfɛ fɛn ye ka wolomasiri tabaw fana kɔni bila baara la yaasa fɛn ye jamana kɔrɔyanfan a na se ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka basigi kɔni nati a la yɔrɔ min na cogoya min na wa fɛn ye Félix Tshisekedi a kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don olu ka san 62 yɛrɛma hɔrɔnya tali ko a ɲagaɲagaw ko o kɔni bɛ ka kɛ hukumu kɔnɔ ɲina hukumu min ko ni jamana a kɔni bɛɛ bamaci walikɛbaw olu ka bɛnkani kɔni kɔnɔna na wa a y'a jira fana k'a fɔ ko o bɛnkani ti ka kɛ maa wɛrɛw fɛ o de ye fɛn ye bamaci walikɛba minnu bɛ yen n'u ye M23 kɔni ye wa a y'a jira fana k'a fɔ ko maa min de bɛ k'u dɛmɛ dogo la o de ye fɛn ye Rwanda jamana kɔni ye ko o bɛ ka o min kɔni kɛ ko o bɛ ka diɲɛ sariya bɛɛ lajɛlen kɔni de sɔsɔ ni o walikɛli kɔni ye a jirala k'a fɔ fɛn ye mouvement M23 ko jɛkulu do jɛkulu min ni a kɔni bilala sen kan fɛn ye kabini marisi kalo tile 23 dɔ o de la ko fɛn ye bamaci walikɛbaw do ni minnu kɔni kun ye wulikajɔ kɔni kɛ kabini san 2013 ni fɛn ye Congo RDC wolomasiri tabaw kɔni ye se kɔni sɔrɔ o kan a jirala k'a fɔ n'i y'o jateminɛ u ka maa caman siya min bi Congo ni u b'o wele ko Tutsi ko olu de kɔni ka ca o la kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔ kabini san 2013 ni olu kɔni ma se ka se sɔrɔ Congo wolomasiri tabaw la a jirala k'a fɔ ko u kɔni kɛmɛ ka marifaw ta ko kuraya tuguni yaasa fɛn ye ka se ka u ka hakɛw walima
ka se ka Congo jamana ka a kɛlɛ cogoya min de la. O de la a jirala k'a fɔ ko Kinshasa olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Kigali ni o ye Rwanda jamana ye ko olu de bɛ ka nin maa kofɔlen ninnu k'o dɛmɛ. Nka fɛn min ye Rwanda jamana olu fana kɔni y'a jira k'a fɔ ko petu o kuma o kɔni tɛ tiɲɛ ye. Nazaraw kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔna na ni u ye kɛlɛbolo jɛkulu ye fo ka taa se lamɛrikɛw ka gunkan jamana dɔw bɛ ni olu sen bɛ a kɔnɔna na ni u b'a wele ko OTAN. A jirala k'a fɔ olu ka lasigi min kɔni kɛla fɛn min ye Espagne jamana kan n'u ye Madrid ye ni jamana ninnu olu bɛɛ ka faaba mɔgɔ kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa juin kalo tile 28 ka taa fori fɛn min ye juin kalo tile 30 kɔnɔna. A jirala k'a fɔ ni u ka OTAN a jateminɛ fɛn min ye u ka secrétaire général ni o ye Jens Stoltenberg ale kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko Moscou n'u u ye Russie jamana kɔni ye kɛlɛ min bɛ ni u b'a wele ko duguma kɛlɛ walima u b'a wele tuguni ko guerre froide n'u ye fɛn min ye ka se ka kɛlɛ kɔni kɛ ka tɛmɛ sira dɔw fɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ marifa ci bɔ kɔni ye ka si ɲɔgɔn ma. U y'a jira k'a fɔ ko Russie ko o kɔni ye o kɛlɛ kɔni de daminɛ fɛn min ye Ukraine jamana kan ni o ka wulikajɔ ye ka taa bin Ukraine kɔni kan. O de hukumu kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ Russie n'i y'a jateminɛ san 1990 waati ni Russie ani l'Europe jamanaw ni o kɔni bolo kɔni di bɛ ɲɔgɔn ma ko o kɔni nana min jateminɛ bi ko fɛn min ye Russie ko a kɔni kɛla fɛn ye bi min sigana bi kɛ a la ani menace don fɛn min ye jamana minnu bɛ n'u ye nazara jamanaw ye fɛn min ye ko a ka bagabagali ko o kɔni bɛ ka taa ka ɲɛsin olu kɔni ka nazara jamana minnu ni olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kulu kelen kɔni kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔ fɛn min ye ni jamana ninnu ni l'Europe jamana fo ka taa se l'Américain ka jamana minnu bɛ ni u b'u ka kɔgɔdugu yanfan kɔni fɛ olu bɛɛ y'a jira k'a fɔ u na bolo di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se k'u ka lakana kɔni sabati cogoya min de ka kisi Russie olu ka benni kɔni ma. Nazaraw ka jɛrɛjɛkulu n'u b'a wele ko Union Européenne ka taa se jamana kura min bɛ n'u b'a wele ko Nouvelle-Zélande a jirala k'a fɔ baaraɲɔgɔnya gafe tɛmɛla u ni ɲɔgɔn kɔni cɛ ka sababuya kɛ ko u ka baaraɲɔgɔnya gafe min bɛ ni a tɛmɛna ɲɔgɔn cɛ a bɛna boli min de kan o de ye sanni feere o caman u bɛ se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min de la ni bolonɔ dala a gafe kɔni kan jeudi ni o bɛɛ la alamisa ma juin kalo tile 30 ko nka maa bɛ se ka min de kɔlɔsi gafe in kɔni kɔnɔna na i n'a ye k'a fɔ tiɲɛ don fɛn min ye sanni feere n'u ye commerce nasira ye ko a kɔni basé ni o ka gafe in kɔni sinsinlen don o min kan ko i bɛna ye k'a fɔ o kuma caman kɔni tɛ gafe in kɔni kɔnɔna na. Wa jirala k'a fɔ fɛn ye Nouvelle-Zélande ko ale kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛ k'a jira k'a fɔ u na ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ bɛnkan min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u na se ka fɛn ye o bɛnkanw ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni waliya cogoya min na. Jirala k'a fɔ ko fɛn ye ni bɛnɲɔgɔnya ni o tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ a kɛla Bruxelles fɛn ye maa min bɛ sa n'u bɛ nazaraw ka jɛrɛjɛkulu o ɲɛmaaya la n'u ye Ursula von der Leyen ye fo ka taa se fɛn ye Nouvelle-Zélande olu yɛrɛ ka minisiri ɲɛmaa n'u ye fɛn ye Jacinda Ardern ye. Nin bɛ kɛ sababu ye ka dansigi aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw minnu sanga ani waati ni aw ye danaya yɛrɛ ta ka da teli ɲɛta kan an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dogo dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko dogo ni a yɛrɛ bɛ an bɛ se ka fɔ commune don ni a yɛrɛ bɛ Buguni yɛrɛ mara la mankanba tuma min na an kɔni bɛ kunnafoni di u kɔni tun bɛ dogokaw fɛ yen nɔ bari maa dɔw kɔni kɛn bɛ ka muruti kɔni boloda ka jira k'a fɔ u ka maire olu kɔni tɛ sɔn cogo si la maire kɔni ka segin ka na maire yɛrɛ la dogokaw fɛ yen nɔ bari olu yɛrɛ ka jalaki bin bɛ maire kan ka jira k'a fɔ dama dɔ kɔni yera Buguni mara la ni o ye dogokaw yɛrɛ fɛla ye u y'a jira k'a fɔ dama in kɔni olu bɛ fɛ a baara ka kɛ hali ni y'a sɔrɔ dɔw y'a jira k'a fɔ maire kɔni tun balamininen don u n'o o baara kofɔlen cɛ a mankanw kɔni gannen don banakaw yɛrɛ fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dogo yɛrɛ ka wele bila Buguni yɛrɛ gouverneur ma ni o ye Keba Sangare a ka wulikajɔw ni cɛsiriw bila sen kan min b'a to kolosuma ani basigi o bɛ se ka na dogokaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni yɛrɛ mara la an bɛ don min na komi bi kisɛw kɔni gɛlɛyalenba don k'a ɲini masa Rahamani fɛ basigi ni kolosuma ala k'o kɛ sabatifɛn ye an ka jamana yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na sini ni ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nin den kibaru kelen kɛnɛ kan kibaruya minnu mana sɔrɔ Mali kɔnɔ farafinna bangun ka taa se diɲɛ fan tɔw ma an nana walawalali kɛ o la ala k'an an si jɔ ka sini den kibaruw kɔnɔ.